أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على محمد وعلى محمد تلزارا فلبا مالكنا مالكو خان فين فين يبانا بيمي فايدا كنكا أغا إميشن مادي أغا فوليبا بلا جلي بي أولا غسانا دون بغا بلا بلا نالتي ما دولا أغا كنا غنوني بلا جلي بادو مي بروفيسور مامي غاكوي سلام عليكم. عليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. مامي الباستيلا بارتي سمو ترافي الحمد لله. بسم الله. أغرف ما الحمد لله. تقدر تلف لي. بس فويتنا. غاكو بيان يوم صار مي فايدا كنكا. مي إميشن مادي. إن شاء الله. ما دام فيلالو وقت لا مالكنا مالكو خان. سكتوا. أكادين غاكو. يانا دام إميشن خننا. إن شاء الله. إميشن سيجلي فايدا. أكادين يفايدا توما قرانا يركون. إن شاء الله. إيه غاكو يمي توما كون. إن شاء الله. يكودي أنا فيلال بقبل. إن شاء الله. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله وبنعمته تتم الصالحات. الحمد لله قائل في محكم التنزيل بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين والصلاة والسلام على مبعوث رحمة للعالمين قائل في حديثه خذ من القرآن ما شئت إلى ما شئت. وبعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أيها المستمعين الكرام. الحمد لله محمد أمبي فوكس بيكي ولين منو كيتن فجرانو ala folen ko fe ani sallen ko fe kira muhammadu kan sallallahu alaihi wasallam tan filla so herama muhammadu minna a horoma ye allah taala ye ke kirai ako ayaci dan fe umbela jelen ka horoma de kama dan fe umbela jelen ka hina kama ambe salika kam no bora ya alhamdulillah muhammad de ambi yere foki wala nyimandon ka lameli kelaw fo ka foli kren ka sankorota ka nisi kira somogoma uga me shirifu sabu shirifu ewa anyo de fo anko doni ye olu de tay silamaya ye olu de tay ala ya di olu mo kedema anyu ka barakelaw de o jara mo minye o chiado o ma ja mo minye o chiado tetamoko ambe shirifu fo ambe foli kren anka sheikhu nanka shirifi ke sedi shirifu usman madal hedra bamba fo ka wali mando no boray men kan ba ni terke no de swala baya haidara mba fo ka wali mando abame gabo doni kala côté ko qulubul ahiba tara mala yarahul mubsiru kanu bagaw dusku o be nyogonye iye chogola kasoro iye nyeti ku nyete nyogonye kase o dana tetamo tuma do ni mo do te nyogonka anyete nyogonye do ngoro me adusuku be nyogonye kanu siraka ala siraka kateme ini mo min be dumuni ke nyogon fe do ngoro allah mbafo ko bame swala baya ko haidara kambe do kai kala ka hera kanai amina rabbi ko sakanai amina rabbi kwambe do ke dunya sirfi be ande dunya sirfi mali sirfi be bala jele ba be foka be wolin mando alhamdulillah no boray ambe ankara mo fu ankara mo mun be teme faida keneka amba be fo be ba me gabo ka anka tankara mo ko mine amadu nona banu amadu mba fo mba ka wolin mando allah ba ani kala mo fen be teme sitin sans atoidi tebe zahra sanfe faida kene la mba fo ka wolin mando bala jele ba mban karamo bafo no ye jafari abu jafar jabati abame mba fo ka wolin mando ani karamo fen be teme tebe zahra ka mba befo bala jele abu jafar kan ba do ko sobe tetamo be do kai ay sirfu ko na la kanna kam amina rabbi o lambe la diri kala jena muso yoro jammo yoro surmo mba befo bala jele ba ka do ka be bala me ya rabbi ala ka hera kam amina rabbi ante bokuma la fambe do ke jamana ni ala ka jamana suma amina ala ka jamana suma amina rabbi ya rabbi jamana ala ka lafiya amina ala ka jamana lafiya amina ala ka jamana mbosi ka bo ajugu bolo amina ya rabbi ala ka jamana ke jamana dembe la jelen sagoyi amina ala ka jamana don fana ke jamana sagoyi amina rabbi ala ka jamana don fana ke jamana sagoyi amina an ka barake jamana yi an kana nyini ka foko jamana ka barake anyi wala mbe be fo ka be wali mando bala jele ba me no bora mbe segi kana an ka doni blon kono no de faida kene no de fo ngo mo mbete mala karamo fe mbete mala mba be fo lafa an karamo de do yoche mo gwan santi sigate me faida kene kan koy yoche me fen kelen fo auditeur yi radio télé ni te fendo ni te mena chien kelen chien fla ita chien fla yoche surtout an ka jamana doni ke la jamana de do be unen ka di bara be wuli be kuma sugu be fo sur place o te bo tenena kata kare so
ka sababu kɛ o bɛ kuma ni da de ye dɔnni tɛ n'an bɛ kuma radio la n'an bɛ kuma télé la an k'an jija an ka dɔnni ɲini dɔnni de ɲɔgɔn t'a la hali n'i bɛ fitinin min dɔn da o ma i ka baara kɛ ni o ye o ka fisa i k'i da don caman na min ni mɔgɔw bɛ tila k'i kɔrɔdon n'a ye ala k'an kisi ka bɔ amina rabi Gakou wala ala ka hɛrɛw ka ɲɛ amina comme i y'a ɲininka Faida bi an nana ni Faida jumɛn ye an ko an bɛ ala fo ka ala wale ala min ko kuranna wa nunazzilu min al-Qur'an ma huwa shifaa'un wa rahmatan lil mu'minin a ko a ye kuranna in jigi k'a kɛ fura de ye ka tila k'a kɛ hinɛ ye k'a di mu'miniw ma kira b'a fɔ ɲɛna hadisa wɛrɛ la ni mɔgɔ o mɔgɔ i ka problème bɛ i ka bana n'i ma se k'a furakɛ ni kuranna ye ko fura t'o tigilamɔgɔ bolo an ye karamɔgɔdenw de ye an wolola karamɔgɔ duw de kɔnɔ fa yan fan fɛ ba yan fan fɛ an bɛ kuranna in de dɔn ni o bɛ se k'an ka problème ban n'o bɛ se k'an ka kungow ban an tɛ dɔmaya dɔn an tɛ somaya dɔn an tɛ jotigiya dɔn an tɛ filankafoya dɔn kuranna ani yiri an bɛ baara kɛ ni olu de ye ni ala ka jɛ ye a faamuya ka bon kira ko sallallahu alaihi wasallam a ko sahabaw ma ko khuz min al-Qur'an ma shi'ita ila ma shi'ita a ko minɛni kɛ kabini kuranna la fɛn fitini yɔrɔ dɔw ta kuranna la fɛn fitini dɔw ta kuranna la ka taa fɛn min ma n'i diya k'o mako dilan n'a ye ka fɛn fitini dɔ ta kuranna ka yɔrɔ dɔw ta kuranna la yɔrɔ dɔw ta kuranna la i mako kama i mako dɔw kama ka t'i mako dɔw dilan n'a ye i y'a faamu a faamuya ka bon ala k'an bɛ sababa ma amina rabi wala bi an ye yɔrɔ dɔw ta kuranna la o yɔrɔ ye jumɛn ye a bɛ fɔ sura min ma suratul kawsara inna a'tainaka al-kawsara fasalli li rabbika wanhar inna shani'aka huwa al-abtar Muhammad ne sura bayi ne Faida bayi lamɛnnikɛlaw inna a'tainaka a jiginna kira kan sallallahu alaihi wasallam saliba sɔgɔma don de sali sɔgɔma tumana min na a den fatura kafiru ye jigitigi kuma fɔ a ɲɛna Allahu ta'ala sɔrɔla k'a sura in jigi a ko Muhammadu ko ale ye kawsara ko ji k'a ye o d'i ma ko Muhammadu ko a ko tigɛra ko a tɛna den sɔrɔ a ko Muhammadu ko taa seli i k'i ka bagan kantigɛ k'i jugu minnu bɛ k'a fɔ ko Muhammadu ko t'i la k'olu de ko tigɛlen don ina a'tainaka a ka jugu ma kojugu ina al-kawsara suratul kawsara a ka jugu ma kojugu i b'a bɛɛ de kalan jugu kama jugu kama i b'a bɛɛ de kalan jugu kama a kalan cogo ka ca a Faida na cogo ka ca ina a'tainaka al-kawsara kira yɛrɛ ko sallallahu alaihi wasallam a ko ni mɔgɔ o mɔgɔ dumɛna a kalan kan maa min dumɛna a kalan kan k'a k'i ka kalan ye wagati bɛɛ sɔgɔma ni wula fɛ dan yɛrɛ t'a la e ko ina a'tainaka i bɛ bismillahir rahmanir rahim ina a'tainaka al-kawsara salli rabbika wanhar inna shani'aka huwa al-abtar ni dumɛna a kalan kan ko jugu tɛ s'i la fewu jugu tɛ s'i la fewu et puis encore ala bɛ to ka kabako de yira i la i ka kow la n'i sara k'i to a kan Allahu ta'ala b'i lami kawsara k'o ɲɛ ji la n'i sara k'i to ina a'tainaka kalan kan ka dumɛn a kan ala tɔgɔ tɛ ko gansan ye dɛ surtout kuranna ko gansan tɛ mais kuranna bɛ a tigiw de nafa ala tɔgɔ fana b'a tigiw de nafa an b'o de fɔ kalandenw ɲɛna an bɛna an da don Faida la Faida ko fɛnba de don mais bi kalandenw bɛ ka mɔgɔw sɛgɛn ni Faida dili ye i mana bɔ télé la i mana bɔ radio la n'e ko i ye Faida de dɔrɔn e ka numéro yɛrɛ tɛ lafiya tuguni o b'i wele o t'a fɔ hali 200 crédit filɛ karamɔgɔ i ye Faida min di n ye 200 crédit bila i ma i ka duwawu kɛ n ye ou bien 400 filɛ n'i ka duwawu kɛ n ye Faida in b'a fɛ k'a k'i ka duwawu kɛ n ye dɛ olu b'a fɔ k'i ka sag'a la k'a fɔ olu ɲɛna wa b'a fɔ ten o de ye n kalan a la ne bɛ o de fɔ tant tɛ ne bolo k'a fɔ ne bɛ mɔgɔ kalan ala tɔgɔ la ni téléphone ye tant tɛ ne bolo n bɛ sigi tile kelen k'a fɔ n bɛ mɔgɔ kalan ala tɔgɔ la o tant tɛ ne bolo n'i mako bɛ ala tɔgɔ la i bɛ ala tɔgɔ i bɛ wuli ka ala tɔgɔ barika de ɲini ala tɔgɔ fɛn fɛn bɛ yen n'a dir'i ma fu a bɛ to fu de la ni karamɔgɔ ye Faida di télé la ou bien radio la i se ye 200 min a cɛ ma ko karamɔgɔ ko duwawu kɛ n ye i cɛ ye 1000 min a cɛ ma karamɔgɔ duwawu kɛ n ye n'i ma se o yɛrɛ la duwawu k'a ye a dɔw fana hali o duwawu kɛ o b'i wele k'i sɛgɛn k'i ɲininka k'i ka temps bɛɛ perdu olu lafiyalen e occupélen don i ka duwawu la ou i ka wurudiw n'i ka baaraw la olu b'a fɔ fo ka temps ta ka kuma ni olu ye nafa jumɛn de b'o la nafa t'o la i bɛ to la i b'a fɔ ko n karamɔgɔ fo i bɛ tila ka danga ɲini ka se yɛrɛ ma ina a'tainaka Faida ka bon kosɛbɛ karamɔgɔba dɔ bɛ yen ko imam al-tamimiyu
ako ni mogo min dumena ina tena kal kausara kalanka ko ala bi dusukum maya ki dusukum maya ki ke moye c'est-à-dire mogo min be hine mogo min ala ke be do dusukuna mogo min be sira ala nya be ay ala nya sira nya bla dusukuna abi dusukum fana sabati ki bla ala nya sira nya ka ina tena ka ni mogo min dumena akalanka wakati be ankara mogo do fana be ale fana ko ina tena ka ni mogo min dumena akalanka sambe na ina fanfile ne samiya la sisan sambe na wakati mununa ka to ka ina tena ka kala ko ni ya kala ibe to ka kala sankoro ijija ni san nyafi ijija ka yoro do nyini ki sigi ka ina tena ka har ala kan flasali ka ina tena ka kala shinye keme ka ta basmala la ka tabla الكوثر إن أعطيناك الكوثر وصلي لربك وانهار إن شانئك هو الأبتر شيء كم كاسرو سني ما تيجي إيجي جاي كوكي ندومينا أوكام أتيلا موكو كيبا كلا كبان إبتي همي فويرا على لا إيجا جلياو نيكا الله هرجلو فعلا كوبا Fani samira. Ni sam fina don. Ina tena. Ika ijija ika wuri kara kan flaseli. Ika kolosita iki nyesi koroma. Ika ina ta ina ka kala kolosi ne kele sinye keme. Sinye keme. Ya fam. Ika ijija ika kala yani sanka ba. Abise ka kala. Peut-être 20 minutes 30 minutes bise ka kala ka ba. Tuma do sam se ka lere fla lere sabaken nallo. Ya fam. Me ika ijija iki ngani yake dro ni sa nya fi dro ngani yake ika yoro do nyini ki sigi. Ika ina ten ika rakam flaseli. Ika ina tena ka kala sinye keme sanji koro ni tlala iki bolo ja alay ika nya hamini ka lahara hami nafolo ko de bila cheko de bila musoko de bila tagama ko de be ekuna gelea de be ka dukono fongo fembila ni ina tena ka kala sinye keme ka santo na la sanji koro ha to hamira ala la fala ko hamidla sika foi tola ina tena ka faida bade bala tuguni ankara mo wera ko tuguni akoni mo mi ina tena ka karantuguni ina fo ka kalan ka sanji ji ke ka sanji ji mine sanji ji ka mine ni minanye sisan sanji ji mi matoni duguma ube mailu wardu ji ube ika sebe ka sanji ji ke ka ko ube ka mailu wardu ji ke ka ko munye dimi to mo mi nye ba dimi ka ina tena ka sebe sinye keme ya famu ka sanji ji ke ka ako ube ka akala sanji ji la ube mailu wardu ka sebe ka o ke ka ko iba sebe sinye keme de mo mi nye ba dimi ka dinye dimi bakato ma kera musuko mo kera kera demseni akato ka nye ko ala fo ala hu ta ala ka tigi ka nye dimi ba teta mo ko faida bad be ina te na kala atla angara mo weret la ka fo tuguni ako ina te na ka ko ni mo mi nya kala sodo kono sodo ina fo du do kono ba fa fle ga du kono to ne ka du kono be du re kono asigale ndo ka fo ko koroti tigi be dabali tigi abe du kono abe ka koroti dabali ke du deuna avec un conjugu de que du kono pour que mo kana arriver ou bien avec un conjugu de que du kono pour que mo takatien o de kacha en fait sigida la bi ya fa mo koroti be yoro mina koni ina sigira ka ina te ina ka kalai a koroti tigini aka koroti be chien o be ni atigila mo dabali de que sans kabla du kono e ka sikale no ka fo ni du kono ina koroti tigi be o be dabali do ke kabla ni du kono e jija suo su yiki yani ka dai ka ina te na ka kala shin keme ite do kunkelen soro ala abada atigila mo ka koroti be yoro mena fo ala ka yiri la sokola la sika fo ita fo ala ka yiri la sokola ina te na ka faida kacha abe koroti tien abe koroti ni dumena kala yire kan ni koroti tigi yiye a yere ba do ka fo ne ka dabali chiano ni koroti tigi ko dabali tigi ni dabali tigi yi a yere ba do ka fo ko ne ni chemi ni karambo te mi ni nyogoni ba do soma nunu ni fenga nunu chamambe uta fo nye ka da karamo e che to ma do ne karamo yo bunne ni de obunne ni de be jina tigi nunu jina jugu tigi nunu no e karamo yo bunne ni de me a iba soro be karamo nenu be karamo be siraw ni karamo kana be pour que o kanu ka dabalu chien iba soro karamo ke be na te na ka de kan ni ba ale kan dabali tigi mani ya ka dabali be chien koroti tigi mani ya ka koroti be chien kafiri mani ye abe siraw mo kana gele mani ye aka kana gele abe boala fama jugu mani ye abe siraw ni
mogo mogo be ni ala ni saranye ta dusukuna na tigla mogo yi ni e dumene me ina te na kaka atigla mogo ajate farenya apata abe limana jidi ka do hada madin dusukuna abe dusukun magaya abe mogo garjage foni ina te na ka akalani susu ka to ka kalashin keme a faida te fo ka ban titomo an yere ba bara chigo werula ni site ninye ala ka te inshallah ba fi dama arabi ba bara chwa werala akacha esini mami sirema gahu gaziga ko kishi mi tangani ani kore chama na te na ka gino do be boyo ka se ka tigi ina te na ka gino chama bene bolomba ke mo ye franci Ameriki Congo jamana una Gabon jamana una mogo be ni dabali de bilo be ni siri de bila ka soro man nasi blema ma seben blema fu blema koloshi bo mba bara itoko la bi to ta ki fani ba to ta kabati mu be mbolo ka do kabati mu kono ka bladlan nga tapi dukoro itoko bala ka wurdi ika karoti min keri la dabali min keri la mba nyefi ya foro ni ayiruni ani anani ina te na gerebeta mba yemba mba nyefi nyana parce que adama de mo no fi ala to moria barala abe foko ruhaniya o be abe foko kudamu o be soro ala to barakela defi parce que de la fo ni kudam do be voilà kudamu be ala to be la me be détail evitai akacha ne te ala to wurdi ka soro ma kudamu yebe ma ruhaniya yi o te dalu were ni ibe karsaka bara mina bara imbenya ni chogo ya la benya abenya 600 abenya kalo kelen kono be kalo fla kono be san kelen kono be wakati do kono comme si ça ada maden de preselendo ni ko mo ma kono da ba ko e ko 600 ya fa mo ko to wa o te kelen yo ya fa mo ko min ba fe kata dijeni ani mo min ba fe kata fo kai est-ce que o se to e kelen se to te kelen wala tuma do na to gora doni kelen ko abe tubu ka bara ke to ya fana ko ya famu nyala tike man no ne ala kambe sababa ma o ni faida de tumba mbolo bi ka di mo ma ambani ne ala fe ni mo munu nyata ka barake nai nu sera kambonya ka kuma boni dorme fly abe jani nu ma seire o ka do o kani me ambe mingele ka ndo mo kana ntoro tuma be sagala ka fanyana tuma be ne ba tan no ni ba ko be na ibe na ne ka sokon ne be ka sokon afamna ya famu mbe bama ko mbe sangare bu Marseille nimbe Abidjan me atodi ajami atekobe bo Abidjan fana nga foro be nga duko na be nga de maya be ni alaka yina fo nga de ma be bama ko choga min afamna ni mo min nan ka so fana ni man soro be nga dem senu soro ya ma ko be fora min abe dima abana mali tumado hali ni ko sugu beke bo mo tekelene ko tian fana bu bolo parce que do be o kelemo ko yere ke fembe me ka soro toyi ya famo ala kambe sababa ma o de ko so mba fo malew nyina ala to e chande bara be chine ala deli chine mais ni tenya ka fo ki bake e jija fem flabi ko gele ko sobe a folo ka barka ni ka barka ni barka karamo ya te se ka ken barka tila mat se karamo ni barka tila flana mimbola o de ka gele ni abeye an kasira hakenye hake mo hake hada madon hake mo mun be ni fe kan galon tige mo be ka fo ki be ko do ke ka mo do détourner nay sira hake ne de hake bereka gelende an kan ji jan ka sira hake de ni ya famo me do be o ba fo ko ako dem sen fitino wan wele samu kan duru sam bi saba sa tani doni o ma samu ga yere so ko berma ko ale mako be ala to de la berma ale sengana de torola ale be wal fa ale ka warde soro fa ale ka keda ko ka sabali on be samedi ni ko la bi mais on yere ka to soro ka jama soro mo ka se kan don o soro la fan sera sambina mais o ya soro an ka donia bana wallahi Mohamed ne dem senela ne donia soro ka soro nsi ma samu kan turu soro la dalu ni doni nya soro même ma se ka to soro mo be ne don kamini 85 ne bora kalana mais nyen ka doni chama soro mais alhamdulillah doni te don ka ban mais hal sini mba ni mais ne be se ka fo ka kalan yere bla ne bolo kera 85 wa soro ne te na samu kan ya famu mais alhamdulillah ne ala ko ibe to soro do me ne ba soroti mais mo kana pressé to ala ko
ala kan deme amina ala ka heraw kanye assalamu alaikum Gakou namoro la e fayda dile yana do anyama an baragam no chama ala so amna ndadula ana do bela jele bi doni fendo mi seben mi bolanege kabatul sulemana na ala so ala maso jemo mo bala ni wakati na ala so gasiga ku yere inshallah sabu donola idila ga prévu do gagner mais Abdoulaye Diabaté c'est solo ba concert là et la même bo témoigner ga ko là ala ka bo solo ga mo ay cible c'est fulama ay ñoo so concert kala Abdoulaye Diabaté kule la kabula solo kule la Abdoulaye Diabaté kule la na ala so ko bo bola nega do bi bolu ko ibadi Abdoulaye Diabaté na ala so ko abola nega ko fe ni min bora la na ala so bo amula kan do ye bola nega mbuti kala ya do Abdoulaye Diabaté tikela akara se flyer ya inshallah amate me sema ni kelenga na ala so an mur do be wala labi Abdoulaye Diabaté son vieux outil la adoni wole ga fe ya fa nyana o do akada yo talu mi mala ga fo jemo ko frère alhamdulillah adama de mo fi mo yirede Abdoulaye Diabaté o solo ala de anje surtout solo ala de anje amma je ka foko ne be se ka moriya kay ka teme nya peka o ne be se ka fendo kay ka teme nya peka ni mori be solo la ni dallo tigi be solo la o seydi seri fosman maden o de yambe ka kahidu ruhi o de yambe nunjuru sama bagay o de yambe karambo ce nere mi flene ni nya ala to ko fen murdi mba ni ala fa ala seydi seri fosman madan haydara kama ana ka joyoro kama ala demen wallahi ala dembo tabe adra ga gino doy sila belebele ka gundo belebele haydara la mo fe nyabe o te biyede ay depuis kum haydara ne ka fembe d'accord mba ni ala fa ala ka si jani kenan musala nam amin nya sirfi be kanu be na me haydara ta bol farboka tetomoka femmi nya khawat muslimaniya ala ka ambe sababa ma khawat muslimaniya gundo mi do ne ya soro fasola fasola parce que annasra min ba mbolo ba fo sabo anamila sabu anamila karamo global lubado sabu anamila abe fatia la abe barahutu la abe fardu jabaru la on nasra de bene bolo de me barake nay o de labe ki to do khawatim kono ka dima wallahi mo be niya so kera simple ya kera afingay ibe chogo bi domo do e ba foko sini de kapsani bi eta foko bi kapsani kunu kapsani bi abada Allah quoi ba bi de be fusani kunni sini fana be fusani bi meta ka foko ka bi tegela ka foka ibe jigite jiga abada comme bara nasrawla mo chogo o tikeli mo do be akadi aleye ka toka atoidi kan nasiko ka sebenko ka yiruko o kuraji balel do be nasiko ni sebenko o magwatale la ya famo o de koso ni mi mako be kawati musulmanu ngamba la ben ka dima abe toy bolu atanay mun yamba fiye akechuga mi namba fiye ala ka ambe sababa mais ni ala sona nyeni labe bi ni medi ere Mohamed fa ina ne frère kawati musulmanu ala sona be dima oh yani ka se semaine kele flas sabama ka se kalo kele ma Mohamed ni min bore la yire fana ina bo tv zahar la ka ne fode se ka fuito la mbado karamo chama dima mais mo te kele ngede ya famo anka mustajaba nya so fasola ani basola ne fa ya fa fe ni mori deni mba ya fa fe ni mori deni ne gumbu ka klo ben kanna ya famo ka bo gumbu jigena ga ni sumar la ka karamo yi o klo ban kanna gumbu dugure bo le du tuye mais on sigelen do ni sumar la ka kalfo ni ala ka je Gakou yana ala ka Sulemani akono ne be fe ga fo jamon na jaba bi na fa na kawati Sulemaniya na bi tegela a folo abi ikako yere korota abi ko jamu oyi ni ka bolo fente sigi ka bolo fente sigi na bi tegela ala barkela iteto ajdana nye jugu ni dajugu tesila ya famo jugu ya tesila na bi tegela mo bi kanu hali na mo tando na do na yoro do la sant kawati Sulemani be min tegela mo nyebe jo e folo tela ni mo ye dabali kilo na ko ju kila ka toila ati ka dabali be saga ira an fati sika foka pa
ni ala ka jeni mais ni b'ale dilan maa ye inshallah ko bɛ kɛ cogo di fitinin kuma ko qualité c'est-à-dire a pierre ninnu qualité ka ca mais comme an y'a nɔgɔya mɔgɔw ma bɛɛ tɛ se ka a pierre ɲɛnamaw bɛ yen o bɛ dilan 100 ni miliyɔn na bɛɛ tɛ se k'o kɛ mais an y'a nɔgɔya mɔgɔw ma kɔni pour que ka mɔgɔw dɛmɛ u makow la a pierre lama an b'o de 12,000 a simple an b'o de 6000 ni ala ka jeni ala ka an bɛ sababa ma ça n'i y'a dilan f'i k'a bila ka taa kɔfɛ jamana ni kɔfɛ jamana o b'a commandé su ni tile comme nin wagati kow de datugulen don mais n'ala sɔnna ko yɔrɔ bɛna dayɛlɛ ni ala sɔnna an bɛ yan fɔlɔ inshallah comme sali surunyana saliba surunyana ni ala sɔnna an bɛ yan an bɛna wagati kɛ yan fɔlɔ ni ala sɔnna an ye ko caman daminɛ ne yɛrɛ filɛ nin ye kalanyɔrɔ jɔ madrasa jɔ jalakɔrɔji namale ni ala sɔnna mɔgɔ min bɛ jalakɔrɔji namale ni madrasa so jɔ yen ka taa prémané la ka taa bila fo 9e na ni ala sɔnna san wɛrɛ a bɛna da ye n yɛrɛ de y'a jɔ k'a di ala kama i y'a faamu wa k'a di ala kama ka ala ka diinɛ de bɛnɛ parce que ne fa ye kalan de kama ne ba ye karamɔgɔ du de ye ne fana fo n k'an jɔyɔrɔ de jɔ karamɔgɔya la n ye kalanso jɔ ni ala ka diinɛ bon fɛn min y'an ka fura ninnu ye alhamdulillah an bɛ se ka yan'an bɛ don furaw la fɔlɔ kuma n ye dɔ fɔ k'a musulmaniya la mɔgɔ min n'i mako b'i k'i ka ko filɛ lajɛli i n'a fɔ an bɛ deli k'o fɔ an ka émission tɛmɛnenw na fɛn min ye dolo filɛ ye voilà dolo bɛ filɛ 400 Mali kɔnɔ Mali ko kan 1000 mɔgɔ minnu mako b'a la Mali kɔnɔ 400 maa min bɛ kɔ kan voilà 1000 mais Gakou an ka ɲininkali dolo ye 4 ye dɔ ye ji ye dɔ ye tasuma ye dɔ ye fɛn ye dɔ ye bɔgɔ comme an delila ka kuma o kan ka tɛmɛ an delila ka kuma dolo kan mɔgɔninfin ka dolo a yiri n'a ala tɔgɔ ni a fɛn caman kumana o bɛɛ kan an delila ka kuma olu kan an ka émission tɛmɛnenw na mais comme ni mɔgɔ min ma pour que mɔgɔw k'a dɔn parce que dɔ bɛ nin ɲininka ko i bɛ filɛli kɛ wa an bɛ filɛli kɛ mɔgɔ b'a fɛ k'i ka kunko filɛ i bɛ se ka mun wele ni ala ka jeni ala k'an bɛn sababa i y'a fɔ mɔgɔ min Mali kɔnɔ olu ta ye dasi 400 maa min bɛ kɔ kan olu ta ye o tɛ 1000 ni ala sɔnna i bɛ se ka an ni maa ma si ma i bɛ se ka filɛli kɛ hali k'i to kɔfɛ n'i ye wari bila ka na k'i to jamana dugu yɛrɛ kɔnɔ i bɛ 400 bila n ka orange money kan dɔrɔn a banna n'i bɛ kɔ kan i bɛ 1000 awɔ o numéro fana a bɛ an bɔlen kabatu musulmaniya la inshallah ani filɛli ni bɔra k'o cogoya fɔ inshallah an bɛna don sifaw n'ala sɔnna diɲɛ bɛɛ b'i dɔn n'ala sɔnna sifaw m'o kɛ inshallah a ka d'an ye sifaw alhamdulillah ni ye sifaw ye comme an y'a fɔ cogoya min na sifaw ye qualité 3 ye ni y'a jima ye i y'a faamu o ni y'a muguma ye ni ye a tuluma ye wa jima ye mɔgɔ minnu bɛ yen ni kɔnɔdimi gɛlɛn b'u la kɔnɔdimi gɛlɛn voilà koko b'u la ani fana souvent furudimi fana b'u la ani tuma dɔ o kɔnɔ bɛ to k'o dimi tentɔ ou bien n'u ye dumuni kɛ dumuni tɛ yɛlɛma o kɔnɔ olu bɛ se k'u wasa don jima ye i y'a faamu dumuni tɛ yɛlɛma maa min kɔnɔ dumuni tɛ yɛlɛma mɔgɔ min kɔ parce que dɔw bɛ yen n'u ye dumuni kɛ tuma bɛɛ i b'a sɔrɔ kɔnɔ fununen don kɔnɔ tɛ jigin ni ala sɔnna sifaw jima ye ale b'o ban koko fana n'a a kɛra a ye bolo bɔ a ma bolo bɔ a b'a ban mais fura traitement de b'a la n'i ka fura cogoya fɔ parce que caman b'a fɔ n'u ye fura ye tantɔ o b'a fɔ o bɛna bidon kelen ta o bɛna nɛnɛ fɔlɔ o bɛ bidon kelen ta a kɛra a y'a a nɔgɔya o a m'a nɔgɔya o olu tɛ dɔwɛrɛ ta tuguni o man ɲi furako la o man ɲi quoi o man ɲi n'i ye fura ta i b'i jɛ i bɛ traitement kɛ fura la hali semaine 2 3 ɲɔgɔn na i bɛ fura ta o kɔnɔna na ça veut dire n'i bɛ fɛ ka i ka bana tɛmɛ voilà bitɔn 5 ɲɔgɔnna ta bitɔn 5 voilà i bɛ se ka olu ɲɔgɔnna ta siɲɛ fɔlɔ la i bɛ taa i b'a bɛɛ min ni ala sɔnna n'i y'o min yarɔ o bɛ ban yɔrɔ yɔrɔ i b'i yɛrɛ sɔrɔ ni ala ka den ye bon nin fana nin ye sifaw muguma ye ko mɔgɔw b'a dɔn cogoya min na an kumana nin kan nin fɛn caman de bɛ nin na ni denkisɛ ni denkisɛ tɛ mɔgɔ minnu fari la n'i taara dɔgɔtɔrɔso la o ko denkisɛ t'i fari la ou bien i ka maneji ka fɛgɛn ou bien i ka maneji c'est à dire ni i gɛrɛla muso la dɔɔni dɔrɔn i bɛ sin ka jigin ni yɛrɛ ye i tɛ se ka mɛn i bɛ nin furamugu in ta ni ala ka jɛ ɲɛ n'i ye nin ta ka nin boîte kelen 2 min ta yɔrɔ o yɔrɔ ni ala sɔnna n'i taara dɔgɔtɔrɔso la n'u ye analyse kɛ o b'a sɔrɔ ko i ka denkisɛ bɛ yen siga foyi t'o la mɔgɔw bɛ nin ta yɔrɔ bɛɛ Congo Faransi Gabon yɔrɔ bɛɛ fura in fana a bɛ sɔrɔ Bamakɔ yan n yɛrɛ ka so kɔnɔ masa ye yan nɔ ou bien nara place la n dɔgɔcɛ bɛ Baba Gakou n'i sera a fɛ ale bɛ transfert de kɛ wari transfert de kɛ a bɛ Bagadaji nara place la n'i sera fura in bɛ sɔrɔ a bolo n'i ye n wele mako bɛ fura min na a b'a ta k'a d'i ma ala ka jɛ ɲɛ comme ale b'a ka baara de la bon comme client ka yɔrɔ surunyaw la
o bɛ taga taabolo mais ale tɛ fura dilanla ye a tɛ fura ko ɲɛdɔn ale ko n'i mako bɛ fura min na n'i ye ne wele n b'i ci pour que yɔrɔ ka surun ɲɛ ma an bɛ masa ye an ka jan dɔɔni i bɛ se k'a sɔrɔ a bolo o de ye sifaw a muguma ye a muguma ye a bɛ mako caman ɲɛ hadamadenya la a bɛ mako caman ɲɛ hadamadenya la surtout cɛya ko fan fɛ ni ala sɔnna n'i tugura ko hali ni ye cɛkɔrɔba san 80 ye a b'i dɛmɛ ni ala ka jɛ ye bon n'i y'a tuluma fana ye sifaw tuluma fana ye nin fana mɔgɔ minnu fariw b'u dimi kolo tuguda ninnu ani fasaw bɛ to k'u dimi nin bɛ dilan ni fɛn caman ye ɲɔgɔmɛ tulu b'a la et puis encore kɔnɔ sɔgɔlen tulu b'a la situlu yɛrɛ fana b'a la ani fɛn wɛrɛw bɛ ɲagami ɲɔgɔn na ni ala sɔnna ni fari b'i dimi tuma dɔ parce que an y'a dilan ni olu ye an ye fɛn wɛrɛ fara kan n'o de ye fatiya ye fatiya ala tɔgɔ b'a la o de kosɔn an b'a fɔ ko fatiya tulu hali jinɛ jugu bɛ mɔgɔ minnu kɔ jinɛ setanɛw b'i kɔ n'i bɛ to k'a mun ou bien sobagaw ni ala sɔnna ala b'i kisi ka bɔ nin bɛɛ lajɛlen ma ala k'an bɛɛ kodimi maa min na a bɛ se ka jɔyɔrɔ dɔ t'o la kodimi a b'a bɛɛ furakɛ ni ala sɔnna ka to k'i ko ma se n'a ye ni ala sɔnna ala ka yan n'an ka bɔ nin bɛɛ kɔnɔ an bɛ fɛ ka dɔn sifaw jima joli don sifaw jima ye 100 ye muguma ye 1000 ye tulu fana ye 1000 ye ni ala sɔnna inshallah ala k'an bɛ sababa ma inshallah n'an tɛmɛn'o la an bɛna safunɛ la siritigɛ safunɛ voilà ale bɛ dilan ni kulama qad nar lil harji atfa Allah ani yiri ladon de bɛ fara ɲɔgɔn kan siri sugu b'i la n'i ye tile 7 kɛ ka nin ko fo ala k'i ka siri a sababu y'i yɛrɛ o a sababu ye mɔgɔ y'i juguya o a sababu ye dabali a sababu ye ala ka latigɛw ye o fo i k'a ye sogo la ni ala sɔnna hali sarakaw ni fɛn minnu b'a la fo ala k'a yira i la sisan n'i ye nin ta ni siri b'i la ala b'a gindo yir'i la ni ala sɔnna inshallah o tɛmɛnen kɔfɛ an ka ni ale ye 400 ye an ka kabako wusulan fana bɛ yen wusulan min n'i y'a wusu maliyɛnw k'a ma ko kabako wusulan ivoiriyɛnw k'a ma ko intervention rapide ni ala sɔnna komi a tun bannen denmisɛnninw bɛ k'a dilan ni ala sɔnna ni mɔgɔ min mako b'a la a fana bɛ sɔrɔ ni ala ka jɛn ye n'o de y'an ka kabako wusulan garijɛgɛ ko ani jinɛ jugu ani sɛtanɛ jugu hali kunnafɛn jugu bɛ mɔgɔ minnu kɔ ni ala sɔnna komi an da bɛna se o yɔrɔw ma kɔfɛ ni ala ka jɛn ye bon nin fana ye furudimi fura ye furudimi ale fana ye 400 ye furudimi bɛ mɔgɔ minnu na bon nin de y'an ka sakati kopati ye sakati kopati tɛ kojugu kɛ mɔgɔ la ni mɔgɔ min ye kojugu kɛ a ka kojugu ka saga ma ale de ye nin ye an ko nin de dɔ bɔra jamana jan na ka na Kayi mara la a ye nin ta u ye dabali kɛ dumuni na k'a d'a ma mɔgɔ min ye dabali k'a la fo dabali in bɔra o tigilamɔgɔ fo a tigilamɔgɔ yɛrɛ tilala ka na a yɛrɛ lakali tuguni ko ale de ye dabali kɛ ni ala sɔnna nin ye fɛn de ye a bɛ se ka kɛ nɔnɔ la a bɛ se ka kɛ di la a bɛ se ka kɛ tulu fana la k'a mɔn i la kabako fɛn de don ale ye 1000 de ye ni ala sɔnna bon nin fana nin ye musow ka kɔnɔdimi fura ye gange kɔnɔdimi bɛ mɔgɔ minnu na ale ni sifaw bɛɛ lajɛlen ye cogoya kelen ye mais u tɛ kelen ye dɔɔni i n'a fɔ ni mɔgɔ min mako bɛ muso minnu mako bɛ denko la i bɛ nin ni ɲɔkuturuba sari de labɛn ni ala sɔnna i bɛ to k'a dun i y'a faamu ni ala sɔnna ale fana b'o fura fana kɛ ale fana ye 1000 ye ni ala sɔnna bon nin ye kɔnɔdimi mɔgɔ minnu bɛ u ka a tɔgɔ de régli bɛ n'a tɛ jɔ a bɛ n'a tɛ jɔ o fana fura de ye ni ala sɔnna minnu fana kɛ régli n'a tɛ n'a yɛrɛ o fana fura de ye ni ala sɔnna olu kɔni ye 1000 ye ni mɔgɔ min mako b'olu la ni ala sɔnna ala k'an bɛn sababa ma inshallah komi an ye caman fɔ furaw la fɛn min y'an ka baaraw fana ye an ka baara de ye moriya ye ni ala sɔnna an bɛ nafolo baara kɛ mɔgɔw ye nafolo baara a nasiraw ka ca i y'a faamu parce que nafolo baara dɔw bɛ yen i n'a fɔ siritigɛlanw safunɛ ninnu wusulan ninnu ani siritigɛ nasi ninnu olu ka nɔgɔn mais nafolo baaraw bɛ yen nafolo sababu foyi t'i bolo i bɔra jamana kɔnɔ san joli hali ma se ka 20 mara ma se ka hali 40 mara baaraw b'an bolo an bɛ baara kɛ ni ala sɔnna iza wagati nasira bɛ yen suratu yusufu nasira bɛ yen a n'a ɲɔgɔnna caman ni barakutu nasiraw olu bɛ yen ni ala sɔnna an b'a baara kalo 3 ni ala sɔnna fo ala ka sababu a kɛra dɔ bɛna wari d'i ma i ka baara kɛ n'a ye a kɛra dɔ bɛna marché dɔ d'i ma ou bien i bɛ jamana min na ala bɛ i ka sababu don jamana wɛrɛ la i bɛ bɔ yen ka taa jamana wɛrɛ dugu wɛrɛ la i bɛ taa hɛrɛ sɔrɔ kalo 3 kɔnɔ o nasiraw bɛ yen i y'a faamu an b'o kɛ mɔgɔ ye 40,000 mais i bɛ 10,000 sara avance la n'o ka jan mɔgɔ min fana ma kalo 2 ta fana bɛ yen kalo 2 ta ale bɛ kɛ 60,000 i bɛ 20,000 sara avance la n'o fana ka jan mɔgɔ min na tile 40 bɛ yen tile 40 kɔnɔ ala ka sababu ɲuman k'i ye k'i ka kow teliya o fana bɛ yen nafolo baara nasiraw la
mais ala ka jeni fana be o ye wa kɛmɛ ani mugan mais i bɛ wa bi naani sara avance i nana nafolo baara la an b'a lajɛ k'i ka dolo filɛ i kan ka baara min kɛ i kan ka ji baara de kɛ ou bien i kan ka tasuma baara de kɛ i kan ka jago de kɛ i kan ka wuli kajo baara de kɛ o n'an y'a lajɛ i ka dolo ni baara min bɛ taa an b'o f'i ye ni ala ka jeni ala k'an bɛ sababa ma inshallah Gakou yana an ka bɔ kɔnɔ i bɔra ka fɔ nafolo mais an bɛ fɛ ka dɔn mɔgɔ caman bɛ damada la dama gɛlɛya alhamdulillah Gakou ko bɛ cogo di dama nasira dɔ b'an bolo i y'a faamu dama nasira b'an bolo a nafolo baara an b'a labɛn ni kunjɛ min falenna digiɲɛ so kɔnɔ kunjɛ min falenna digiɲɛ so kɔnɔ an b'a labɛn ni o kunjɛ de ye bodon de b'a la a ala tɔgɔ baara de b'a la a saraka ye sagajigi jɛman de ye n'an bɛnna an ni mɔgɔ caman bɛ baara kɛ damandaw la mais olu ta ye pourcentage de ye saraka ni labɛn minnu kan ka k'i yɛrɛ bɛ na an b'a bɛɛ k'i yɛrɛ ɲɛna n'an y'a kɛ an bɛ ala tɔgɔ in labɛn k'a d'i ma n'i taara i b'a bila i ka dama na ni ala sɔnna a kɛra i bɛ gravier de bɔ saw a kɛra ndaraki de b'i bolo a bɛ mɔgɔw de fɛngɛ de don mɔgɔw la k'u jigin ji kɔnɔ nin bɛɛ lajɛlen an b'a bɛɛ baara kɛ chaque semaine an ta ye 10% ye chaque semaine an ni mɔgɔw y'a daminɛ dama baara daminɛ semaine kɔnɔ tun tɛ gramme 10 sɔrɔ mais bi o bɛ gramme 100 sɔrɔ gramme 100 fila o bɛ gramme 300 sɔrɔ chaque semaine o b'an wele k'an ka pourcentage bila ka na an b'a baara ɲɛdɔn kojugu i y'a faamu a bɛ Mali kɔnɔ yan a bɛ Côte d'Ivoire jamana la a bɛ Laginɛ jamana la ni minnu bɛ tɔgɔ de sanu baara kɛ ɲɔgɔn fɛ mɔgɔ o mɔgɔ bɛ nin ye sanu baarakɛla ye ni ala sɔnna n'i y'an wele n'an y'i ka dolo filɛ k'i ka dolo tagacogow f'i ɲɛna k'i ka sarakaw f'i ye a banna an n'i ta ye pourcentage tant que ni e m'a dabila an fana t'a dabila siga foyi t'a la siga foyi t'o la an bɛ dama baara an b'a ɲɛdɔn kojugu ni ala ka jɛ ni ala k'an bɛ sababu amina inshallah waati korona ka ban inshallah mais furuko alhamdulillah mɔgɔ minnu mako bɛ furukow la ani denkow la ni ala sɔnna u bɛ se k'u waso d'an ma mɔgɔ minnu fana bɛ yen ni kunnafoni jugu b'u kɔ i y'a faamu parce que kunnafoni bɛ kɛ sababu ye ka hadamaden ka mɔgɔ caman ka kow tiɲɛ n'i nana n'an y'i ka kunnafoni lajɛ saraka ye min ye an kan ka daga dɔ don i bɛ an kan ka furakɛ ni rukiya de ye parce que dɔw bɛ yen olu b'a fɔ k'olu mako tɛ sɛbɛn na o mako tɛ nasi la ko ka rukiya kɛ an bɛ rukiya ko ni ala ka jɛ ye o la baara wɛrɛw bɛ yen a bɛ se ka kɛ an da sera dɔ ma an da ma se dɔ ma mɔgɔ mɔgɔ bɛ yen n'i mako kɔni banna ni ala sɔnna an bɛ Bamakɔ yan bi sabu moriya sira kan mɔgɔ bɛ Gakou la ala sɔnna inshallah i b'an wele inshallah sigida la ou bien mako bɛ fanga la ou bien mako bɛ sigi place dɔ la jamana kɔnɔ ou bien juguyaw de ka ca i kan siriw de ka ca i kan kow ka ca samiya yɛrɛ sera mɔgɔ minnu fana bɛ sɛnɛ mako bɛ hali sɛnɛ dalilu la ni ala sɔnna bɛ se ka s'a ma an b'u dɛmɛ sɛnɛko la ala ka jɛn inshallah se waati korona inshallah waati Mali kɔnɔ an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn mɔgɔ an ka mɔgɔw bɛ Congo u bɛ Gabon u bɛ yɔrɔ caman ko mɔgɔw b'a kan u b'an ka émission lamɛn jɛkafɔw ni radio wɛrɛw la ni ala sɔnna o Gakou kelen de don inshallah ni mɔgɔ min kɔni mako banna en sérieux i kan wele i ka message caman WhatsApp la i mako bɛ min na i k'a fɔ mais so ni tile appel gansan ou bien message gansan ni m'a jaabi a kana mɔgɔ tɔɔrɔ parce que ne sigilen to o kama ne bɔra de pour que mɔgɔw bɛ se ka lakodɔn mɔgɔw ye lakodɔn tiɲɛ de don mais ma bɔ k'a fɔ ko n bɛna n sigi journalisiya kama ou bien fɛn wɛrɛ kama o tɛ ala ka an bɛ sababa ma an bɛ bɛɛ fɔ ka bɛɛ waleɲuman dɔn journalisiya o ye Mohamed ninnu ta ye an kɔni ta ye mɔgɔw mako ɲɛ sira i mako banna i b'an wele n'i mako tanna fana i bɛ se ka numéro garder bolo n'i mako sera ma don min na i b'an wele wala an bɛ bɛɛ fɔ an tɛ ɲinɛ an tɛ sɛgɛn k'an karamɔgɔw fo ka sirifu k'u fo ka lamɛnnikɛla bɛɛ lajɛlen fo kuma ka gɛlɛn n'a y'a sɔrɔ an donna mɔgɔ min gasi la an bɛ yafa ɲini an m'a lawuli o kama vraiment an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn ala sɔnna ala k'an bɛn siɲɛ wɛrɛ wasalamu aleykum wa rahmatulahi ta'ala wa barakatuhu an filɛ ka Mali kɔnɔ Mali kɔ kan bi ani professeur min an bɛ Gakou de kun bɛ ɲɔgɔn fɛ min ye Faida kɛnɛ kan an ka foli b'a ye i b'a dɔn a ye fariya caman di bi ani ka kuma caman fɔ se bɛ faamuya bɛ se ka sɔrɔ min na an tɛ ɲinɛ an ka Sherifu kɔ Sherifu Isuma Madani Haidara an b'a fɔ Bangoni kɔnɔna la an tɛ ɲinɛ an yɛrɛ ka guide wa se Sherifu Suala Baya Haidara Zulfakari n ka foli b'a ye a b'a sigiyɔrɔ la ka bɛɛ lajɛlen fɔ k'an kanubaga bɛɛ lajɛlen fɔ an tɛ ɲinɛ an ka sponsor officiel kɛ WSM Agri min y'an dɛmɛbaga émission dɛmɛbaga an ka foli bɛ yen an bɛ foli kɛ Sewa Yiriba Société Baru Fanta an ka foli b'u fɛrɛ n'u ka zira duman an ka foli bɛ yen ONG Makari ninnu bɛɛ lajɛlen y'an dɛmɛbaga an ka foli b'u bɛɛ lajɛlen ka tila k'a fɔ dayɛlɛlen bɛ sponsor bɛɛ ye
plus ne bɛ fɛ ka plus ka passer Faida kɛnɛ kan an kɛlen bɛ ka dayɛlɛ bɛɛ lajɛlen o kɔfɛ an tɛ ɲinɛ Adjama Ture kɔ an kanubaga don ani an dɛmɛbaga don ani Maram Kone Nana Sare a bɛɛ lajɛlen kanubaga don u bɛ Faida filɛ wagati bɛɛ an tɛ ɲinɛ Aramata Bobo Julaso min Burkina Faso kan sen fila kanubaga don n ka foli b'a ye o Bobo o tɛmɛna an bɛ Gakou fo Radio Liberté an kanubaga don Faida filɛbaga don an ka foli b'a bɛɛ Batman Gakou an ka foli émission filɛ kosɛbɛ an ka foli b'a ye an karamɔgɔ don ka dugawu ɲini u fɛ ka diɲɛmɔgɔ bɛɛ fo ka fɔ assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh a kan bɛn